alamisa ye mai kalo tile 12 san 2022 renouveau lamɛnbaga jamakulu an ka foli bɛ aw ye mali kɔnɔ ani mali kɔkan maa o maa bɛ ka an lamɛn walima ka an lajɛ nin sanga kofɔlen na an bɛ aw bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn an b'a yira aw la k'a fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛtɔla ye. Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira kɛnɛ min kɔnɔna la aw ka kibaruyaw kunfɔlɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma walasa aw ka se ka bɔ kunnasiri la aw ka tile journée kɔnɔna la aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé ale sugantili la soli ka wuli kɛbagaw an mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka aw fo maa dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu bɛ su kɔrɔbalenba la ni wagati kofɔlen na an bɛ bɛɛ fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagati cogoya ye aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la ka b'aw bɛ k'an lajɛ an bɛ aw fo minnu bɛ an lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma ka fara radio ɲɛlɛnni kan fo ka taa se an ka farankan radio tɔw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ a lamɛnbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen fo kanubagaw anw ni layidu ta aw ye k'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la ni jɛmukan in kɛnɛ bɛ sigi aw ye kɛnɛ min kɔnɔna la aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma Renouveau matin jamakulu fɛ fɛn bɛ tali kɛ ɲɛmaaw la olu ka yamaruya kɔnɔna la ka se ka ni jɛmukan in lase aw ma bonya ani karama kɔnɔna la ko kɛnɛ dayɛlɛla aw ye ko kura an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli ni tanu ni bɛ u ye labɛnw sigira sen kan sisan an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna na kumaso kɔnɔ yan nɔ jama dafalen don Amadu Yɛli Konare ka fara Isa Kawasidi bɛ kan ani Fanta Tomota kɛnɛ bɛna dayɛlɛ aw ye sisan a ye aw bisimila ko baroja ye baro ɲɔgɔntigiya ye Amadu Yɛli Konare ale ye kɛnɛ lasɔrɔ ka ban sɔni a bɛna don kibaru dayɛlɛ aw ye bonya ani karama kɔnɔna la Amadu i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tomota a bɛ cogo di ni Ala tanu somɔgɔw ka fɛn kelen min bɛ bi o ye dabaliban dɔ kɛra na min kɔni n'o kɛlen don k'an kamana kan o ye jumɛn ye ne yɛrɛ ko sa n ko tiɲɛ na n ko le Mali part en CEDEAO parce que le Mali part en CEDEAO tɔgɔ di ta ne m'a faamuya aujourd'hui était notre jour n ko le Mali part en CEDEAO c'est-à-dire a bɛ kalo 6 bɔ n y'a f'i ye n ko filaw ko k'u bɛna fɛɛrɛ kelen min bɛ yen walasa an ka bɔ o kɔ k'u bɛna bolo fara ɲɔgɔn na ka dɛmɛ don ka na di yan o jaabi de bɔra kun u ye ciden dɔ ci ma kalo 6 ko Mali fila bɛɛ a ministre a directeur a banki ɲɛmɔgɔ fila fɛn o fɛ hali mun bɛ Renouveau la k'u sera ka min fara ɲɔgɔn kan kalo 6 130 ŋaniya tɛ wa dɔrɔmɛ 100 ani dɔrɔmɛ 30 Mali fila bɛɛ Mali ko bɛ niveau min na sisan ɔrɔ ni mɔgɔ min ye 100 d'i ma ne yɛrɛ ye fɛɛrɛ kɛ sa an ye sɛbɛnni kɛ ka déposer Kuluba muso o muso bɛ yen ni Ala y'o furu fila ma fila cɛman ma jamana ka pension dɔ bila muso ninnu ye sɛgɛn m'u kan fila cɛ Amadu dugu ma jɛ fɔlɔ i tɛ filaw burujali dabila o kuma mun bɛ ni filaw cɛ bi sɔgɔmada joona in na Mali part en CEDEAO baasi tɛ kɔrɔ baasi tɛ n bɛ Ala tanu o kuma dugu jɛ ka nin ye bi an maliden ɲumanw an kɔni nana an sigi ko kura an bɛna kibaruyaw di sɔɔni an bɛ sɔrɔ ka wuli k'a ɲɛɲini siga t'a la i n'i ka darapo Amadu k'i fo sɔɔni i na don kibaru dayɛlɛ kanubaga jamakulu kelen-kelenna ye o la bi alamisa mai kalo tile 12 Renouveau matin laseliw olu bakurubaw dɔ filɛ nin ye Isa Kaba ale bɛna walawalali kɛ aw ye kumasen min kan bi o de bɛ tali kɛ querelle syndicale ni o bɛ tali kɛ lafasa tɔn kɔnɔna la ko bɛnbaliya dɔ dugu jɛlen don yalima a bɛ lafasa tɔn jumɛn de kofɔ gɛlɛya jumɛn don bɛnbaliya jumɛn don kɛlɛ jumɛn dugu jɛlen don Isa Kaba ale bɛ a da don la ka se ka ɲɛfɔli kɛ anw ka bi maa welele o ye marakacɛn daw ye marakacɛn daw ale bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama san o san wulikajɔba min bɛ kɛ somasokaw fɛ yen nɔ fɔ cogoya wɛrɛ la festival ba min bɛ kɛ somaso ni o ye festival bɛlɛnitigiw ye anw ni marakacɛ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka o kunnafoniya di maliden kelen-kelenna ma bidon baara ɲɔgɔn welele o ye Bouakar Payitaw ye Payitaw bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye fɛn min kɔni bɛ tali kɛ dama kasi sɛbɛn min donna Faransi ministre Jean-Yves Le Drian ka taga ale juguya la fo ka taa se a n'a denkɛ ma ale bɛna a da don o kun kan ko kibaruyaw la bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ ko kura min mana kɛ a ko la bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoniya o nasiratigɛ fɛ fulakɛ bɛ bisimila Sodi Ibrahim Diallo Alexis ko ale ma sɔn kunnafoni di gafew ɲɛ fura fɔlɔ laseliw kɛrɛnkɛrɛnnenya la gafe minnu bɔra bi alamisa donya in na mai kalo tile 12 olu laseliw bɛna na kɛ Amadu fɛ sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni bɛna tali kɛ bana min kan o de ye typhoïde ye ani professeur Konate bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ Hawa Daɲogo ale ka yamaruya kɔnɔna la anw ka don fɔli duman o bɛ o kɛrɛfɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale
ɲuman dɔn an bɛ renouveau matin kunnafoniw dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye. Sangolo bena jɛya Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Sikaso mara i bolo y'i bɔ a la. Sikaso Buguni o marabolo fila kɔnɔna la nɔgɔ bena da kaba la olu fɛ yen nɔ. Fɛn min kɔni bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bena ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka Bugunikaw fɛ yen nɔ ka fara Sikaso kan Joyila ani Kucala fo ka taa se Kulikoro ma ni marabolo kofɔlen ninnu na samiyafɛ fiɲɛ o bena ci min fanga kɔni o tɛna na bonya kosɛbɛ. Fɛn min bɛ tali kɛ an ka kɔrɔ marabolo la bi ko olu ka yɔrɔjan filɛli ko gɛlɛya bi don a la a sababuya ye gɔngɔnci ye yɔrɔjan filɛli min bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la Mali fantaw fɛ gɛlɛya foyi tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ san fiɲɛ ni sanji la o bolodalen no bi tilela fana to dunnen kɔfɛ walima su in na Sikaso ani Buguni o b'a yira k'a fɔ ni marabolo fila kofɔlen ko yenkaw bɛ se k'u sigi ni sanjiko ye bi après midi walima su in na fɛn min bɛ tali kɛ tilegan in na finteni cogoyaw la ko yɛlɛmaba tɛ bi ta ni kunu ta cɛ o kama Kayikaw fɛ yen nɔ bi olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 43 la Kulikoro 41 Sikaso 38 Segu 41 Mopti 42 Tombouctou 43 Gao degere 44 Kidal 43 Menaka olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 43 ye Tawdeni degere 41 Bugunikaw fɛ yen nɔ bi ka fara Kucala kan olu ka finteni hakɛya bi jɔ degere 40 na Kitakaw olu ta bɛ kɛ 42 ye Nyoro degere 44 Nara 43 Douanza marabolo kɔnɔna la bi olu ka finteni hakɛya bɛ yɛlɛn ka t'i jɔ degere 44 na Sankaw olu ta bɛ kɛ 42 ye Banyangara 42 Joyila 41 Gourma Raourous degere 44 Bamako disigi kɔnɔna la ko sangolo bena jɛya samiyafɛ fiɲɛ bena ci a fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ bi yɔrɔjan filɛli min ko gɛlɛya mankan bɛ don a la o bɛ daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la a gɛlɛya sababu bɛ kɛ gɔngɔn bulon ye finteni hakɛya bi tilegan in na o bɛ kɛ degere 40 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 8 ye tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 ale mana tɛmɛ ni sanga 47 ye wagati bolo dacogo ye nin ye o min kɛra ka sɔgɔmada in na kibaruyaw dayɛlɛ an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniya tɔw ye sabula an y'o de fɔ ɲɛna ni jɛmukan in kɛnɛ mana sigi maliden mago bɛ jɔ kunnafoniya mun na a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la wa a bɛ lase bonya ani karama kɔnɔna na mɛ kɛnɛ to Amadu bolo ale bɛ don kibaru dayɛlɛ. Nɛgɛ kanɲɛ 7 sanga 23 Amadu ko kunnafoni sanuma o dɔrɔn de bɛ se ka ma kunna sirilen la wasa an kanubagaw kɔrɔtɔlen don kosɛbɛ kosɛbɛ Fanta Tumota y'a fɔ ten kuma ni ndomo mana don kɛnɛ na mana fɛn o fɛn kɛ min tɛ dɔ ye hali bi filɛlikɛlaw sigilen k'a makɔnɔ kuma nana ka se ka kibaruya di k'a lase maaw ma ladiriya o kɔnɔna la waati min na min ye saga 24 bɛɛ Dawuda Kanɛ Dio n'aw ka mɛrɛ ka jateminɛna la waati kelen bɛ Dio a bɛ tara kɛɲɛ a bɛ i k'a dɔn Jibuyokaw fɛ waati kelen bɛ Maraka dugu sirakɔrɔ fɔ kana fɔ Kati Falajɛkaw fɛ kana Bɛlɛdugu dugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a y'aw bisimila min ye kibaruyaw bakuruba min bɛ yen n'an bɛna nɛn dɔ labɛn o ye Etienne Fakaba Sisoko ale kɔni bɛ kiiri tigilamaw bolo ka bi waati jan min kumaw cayara k'a dɔn a ka jugement ko ɲɛw bɛ cogo di Maliki Jalo bɛna kuma ɲɛw kan sisan dannen nɔ Amadu Jara an bɛna ale fana lasɔrɔ don kibaru kɔnɔ ko Goya dugu jɛlen Espoir Malikura ni o ye mouvement Espoir Malikura EMK o maaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Amadu Jara bɛna ɲɛfɔli k'an ye o fana kan ka fara o kan fana min ye UNTM kunkan kɔrɔfɔ olu fana bɛna maana bi sɔgɔmada in na ninnu ye kibaruya den damadɔ ye ɲɛmayaso ye minnu labɛn ka di an ma an kɔni da ye k'a lase aw ma ladiriya ale kɔnɔna na kuma aw minnu bɛ yen ni aw sigilen don k'an ma kɔnɔ aw y'aw bisimila min dira an ma bi an bɛ n'o lase aw ma sisan. Mugani duru dafara ni waati na Renouveau ɲɛmayaso a tu tigɛbaw olu ka jateminɛna na waati kelen bɛ jɔyɔrɔ dira fɛn o fɛn ma ni u bɛ k'o baara kɛ bonya ni karama kɔnɔ ani ka se kunnafonidila fɛn o fɛn bɛ Renouveau kɔnɔ a cɛw ni musow ninnu bɛɛ de bɛ cɛsiri kɛ n'o bɛ kɛ sababu ye fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ Renouveau la k'a daminɛ sɔgɔma kunnafoni ka taa bila fɔ sufɛ aw ka se k'o sɔrɔ ka to aw sigiyɔrɔw la a y'aw bisimila yan'an ka don kibaruyaw kɔnɔ min ye k'a dɔn foli ko k'a di Mali den cɛman n'a musoman bɛɛ ma min ye Gawokaw ka gouverneur
n'o ye General Musa Traoré ale kɔni bamuso n'o y'an bɛɛ bamuso ye ale kɔni tayana sutura ale baaraw kɛra mais minnu bɛ n'u ye dɛmɛ kɛ sa bonda la ka n'u se jɔ ka dugawu don kɛ badabada dali ka se ka nɔgɔya a ye kɔnɔna la teli dɔw kɔni wele bila ma waati ni ka se k'a kɛ kɔni bɛ danga kɔni na kɔni kɛra sababu ye k'a dɔn awa ka to kiiri tigilamaw ka bolo kan Afrikalo tile 13 tɛmɛnen min ye kiiri minnu kɔni tun kɛra o jaabiw tun kan ka bɔ i k'a dɔn k'a to la fɔ bɔra dɔw kɔrɔ fɔ kana se i k'a dɔn awa don tɛmɛnenw ma yirala k'a fɔ kow bɔr'u bolokɔrɔ tun ka bila juin kalo tile galen nata kan ko kiiri jaabiw na bɔ min ye sɔrɔna dɔ b'a dɔ bɛ yen min tun ko maître Hyacinthe Kone ale ɲɛfɔli dɔw ka ko ka Malike Jalo ka kuma galamala an ka lajɛ. Audience ni jaabi ni a renvoyera parce que effectivement o sɛbɛnni ni a bɔra dossier kɔnɔna na a kɛ to bi se ka fɔ k'a yɛrɛ soɲɛna parce que o sɛbɛnni ni o de tun bɛ an ka kuma sɛbɛtiya pour que Etienne ka se ka bɔ nɔgɔ la mais comme o man di mɔgɔ dɔw ye n kɔni t'a dɔn mɔgɔ min de don ye document ni soin ka bɔ dossier kɔnɔna la donc juge a ko pour que ale ka se ka dossier walawala ka dɔn min b'a la donc an ka o document ɲini puisque a dɔw bɛ an bolo donc minnu b'an bolo an ka copie kɛ ka na n'a ye pour que ale ka se ka kiiri yɛrɛ tigɛ a tigɛ cogo la. Maître Hyacinthe Kone ale ye ka dɔ sɔrɔna do b'a dɔ y'a ka ɲɛfɔliw ye nin ye Maliki Jalo ale ka kuma galama la Etienne Fakaba Sisɔkɔ ale ka kiiri olu jaabi ko kunkanna na M5 RFP ka taa se jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen n'u farala ɲɔgɔn kan IBK ka fanga dafiri ko k'a dɔ goya yɛrɛ bɛ ka kusimuguba da jɛkulu bɛɛ kɔnɔ min ye k'a dɔ polokuru ni tiɲɔgɔnnaw tɛmɛnen kɔfɛ M5 RFP kɔnɔ MK o min ye M5 tutigɛ jɛkulu dɔ ye ni o ɲɛma tun ye Sheikh Umaru Sisɔkɔ ye kabi a dayɛlɛ waati k'a dɔn olu fana bɛ ka jantɛlɛ sara ɲɔgɔn nin waati na a ma sɔrɔla k'a fɔ tile fila in na kibaruya dɔw bɔra ka bi ko fankelen maaw ko u ka maa ɲɛma min ye Sheikh Umaru Sisɔkɔ k'u y'o gɛn ka bɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ jɛkulu ɲɛma ɲana kɔni kuma ma suko ka dugujɛ Sisɔkɔ yɛrɛ fana n'a jɛfɛmaw fana y'a yira k'a fɔ ko in kɔni olu b'o kalontigiya o tɛna se ka kɛ o tɛna jɛn ni o ye kuma kow bɛ cogoya jumɛn na Amadu Jara ale bɛ ɲɛfɔli dɔw kan y'a ko ɲɛw kan ka lajɛ. A bi kalo caman bɔ gɛlɛya caman bi jɛkulu kɔnɔ n'a bɛ wele Mouvement Espoir Mali Kura o kɔnɔna na awɔ tarata don mɛ kalo tile 10 san 2022 maa minnu yɛrɛ ye MK jɛkulu in sigi n'a dɔ ye Cɛmɔkɔ Mahamani Mayiga Aliyu Sankare Ibrahim Ikasa Mayiga ani Abdelkader Mayiga olu ye lajɛli kɛ ni kunnafonidilaw ye k'a yira k'a fɔ min ye Sheikh Umar Sisoko ye ko a ye jɛkulu maaw olu kɔbila o y'a yira tuguni k'a fɔ k'o ti Sheikh Umar Sisoko la kodɔn u ka jɛkulu ɲɛmaa ye bilen. Jama ye Sheikh Umar bonya ninnu y'a yira maa ma na hala mɛn t'u ye ni ninnu kɛ di olu ye olu bɛ tugu a kɔ ten parce que an ka mɔgɔw b'a fɛ nka ale nana t'o kɛ fɛn wɛrɛ bi u ko k'u bɛ n'a fɔ k'u tɛ Sheikh Umar ko la bilen bi ta y'o de ye koyi an kana musala ka kuma fɔ bi ta y'o de ye an tɛ Sheikh Umar ko la bilen point de presse in yɛrɛ kun ba dɔ ye don nataw la an bɛna baaraw kɛ. Ka yira k'a fɔ walasa cogo min na ka se ka Sheikh Umar Sisoko yɛrɛ ka kumakanw dɔn an ye laɲini ka se k'a lasɔrɔ nka a ma se ka kɛ. Tabarikala Amadu Jara ka ɲɛfɔliw tun bɛ tali kɛ nin na sisan dani na min ye forobaca ka lapasa jɛkuluba mun bɛ jamana kɔnɔ ni o ye Union Nationale des Travailleurs du Mali dakuruɲa kelen n'an ka ma UNTM olu ka maaw fana ye gafe kɛ ka ci minisiriso min ɲɛsinnen don jamana ka cakɛ ko ani k'a dɔn forobaca koɲɛw ni hadamadenya ni ɲɔgɔn basigiw bɛ se ka na sigiw kɔnɔ cogoya min na olu ma k'a yira k'a fɔ a ka ca san 40 ye maa minnu bɛ yen n'olu tun ye jamana ka cakɛla dɔw ye k'a dɔn ni u ka hakɛ dɔw bɛ yen ni o b'a la ka maa kɔnɔ minnu bɛ yen ni dekun sugu bɛɛ b'u kan dɔw bɛ delili la dɔw yɛrɛ bɛ yen k'a dɔn bana jugu b'u la nka u ka musaka min juru bɛ jamana la san 20 ka ɲɛ t'a la ka sɔrɔ o ko la o kuma k'u bɛ hakili jigin kɛ k'a ɲini gɔkɔrɔnama fɛ ani minisiriso min ɲɛsinnen baara ko ma u ka se ka u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la joona nin ko ninnu bɛ se ka ɲɛnabɔ joona cogoya min na Yusuf Kulubali ale ka ɲɛfɔliw don.
lafasalitɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba n'o ye union nationale des travailleurs du mali ye ale kɔni jɔlen do a kɛlɛkɛsen kan ka ɲɛsin baarakɛlaw ka hakɛ ɲinini ma minnu n'u be baara la ni waati nunu na ale ni baarakɛla kɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnliya la a be fɔ minnu ma ko kɔnpresew san 30 ani san 49 kɔfɛ gwɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nin bataki nin kɔnɔna na n'a yɛrɛ cira minisiri min ɲɛsinen do baarakow ma UNTM y'a yira k'a fɔ ko nin be sɔn ka kɛ a ka bataki laban ye a be min ci waati tɛmɛ fanga mɔgɔw ma fɛn bɛɛ lajɛlen de be k'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni waati tɛmɛ fanga min b'an kunna ye baarakɛlaw ka laɲiniw fɛn min be tali kɛ contractuɛliw ani conventionnɛliw la olu kɔni tɛ ka jate bilen ka far'o kan baarakɛla kɔrɔ minnu be yen n'an k'u ma ko kɔnpresew walima minnu tara retraite anticipe la olu ka hakɛ o kɔni filimɛ senkɔrɔ ni k'o tereke k'o bila ɲinɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ u ye san 30 fɔɔ ka taa se san 40 kɛ makɔnɔni na gwɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min kɛra sababu ye ka gwaw yɛrɛ kɛ ni ka tila ka dɔw fa ka sababuya kɛ jigilatigɛ ye UNTM bini fɔ UNTM kɔni ka taabolo tɛ bilen ka fanga dɛmɛ minnu n'u ye jigilatigɛ galama sigi mɔɔw da la n'o yɛrɛ kɛra sababu ye ka dɔw fa k'a sɔrɔ o waati kelen na olu yɛrɛ ka hakɛyaw foyi tɛ ka b'o la wa dɔ be ka fara a ka yɛrɛ UNTM bini fara a ka kumasen kan UNTM ɲɛmaw u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu min sigira walasa ka kumaɲɔgɔnya kɛ nin ko ɲi kun kan k'o ka baara kɔni bara bɔra guvɛrɛnɛman fɛ hakilisigi kuma foyi ma fɔ a kun kan min be kɛ sababu ye ka mɔgɔw hakili sigi ka kɛɲɛ ni laɲini nunu ye n'o bɛnkan nunu yɛrɛ dɔw be yen olu sɔrɔla kabini san 2014 saga 30 ani ka dɔn k'a fɔ saga 2 o bɛ segukaw fɛ yen banu jara ale ka jateminɛna la waati kelen bɛ lasina konare ka dɛmɛ la jifalekaw fɛ sigida fɛn o fɛn bɛ jifale n'o dɔ bɛ sɛgɛbugu kɔfɛ o bɛ babugu o bɛ jarala o bɛ buramabugu ani tomikɔrɔbugu olu mun bɛ kɔ kɔfɛ ninnu bɛɛ ye an ka jɛmukan in kanuba ye min ye Cheikh Umaru tɔgɔ 2 n'o ye i k'a dɔn kati cercle Cheikh Umaru Sisoko ani lycée Mami Teacher Sisoko k'olu kɔni bɛ ka muru da duman dɔ labɛn bi renouveau matin donongɔrɔ in kama k'a ladɔnniya k'a fɔ ni donongɔrɔ nin ye sama de ye n'i y'a kɛ darɔ i bɛ san caman kɛ a ti mɔ wa ni a bɔra a tɛ se ka dun ka ban ni miɲɛ min b'a rɔ a ye a lase jamanakuntigi ma ko ka misi dɔ di œuvre sociale o hukumu kɔnɔ saga kɛra 33 ye fanta tɛmɛ tan min m'an bila nin bɛɛ la minnu bɛ yen n'olu ka baara fana bila la ala yɛrɛ y'olu bange k'olu ka don jirɔ ka jɛgɛ bɔ ka di mɔɔ ma olu dɛsɛlen kolokoto co maliden bɛɛ b'a la ka kɛ a vitamine hali jɛgɛ gansan o tɛ ka sɔrɔ bilen jɛgɛ tɛ ka sɔrɔ min bɛ kɛ ka nana o jumɛn ko bosow b'an senkɔrɔ mun bɛ kɛ ka nana o jumɛn alaba an kana soli alaba fulaw ni bozo yɔrɔ ye filɛ ni b'i sigi ɲɔgɔn attaquer i tɛ lafiya i solila ka don fulaw kan ne ka min f'i ye sisan turu bɔra fulaw la turu bɛ bozo la i dun k'i cogo dɔn bozow laban bɛ kɛ i ɲɛ ka fara fulaw kan i kɛ pe o sini bɛna jɛgɛ kɛnɛ di ma o tɛ problème ye an bɛ taa fulakɛ fan fɛ Sori Ibrahim Diallo bi sɔgɔmada in na gɛlɛya jumɛn de bɛ taa ni ka segin na Bamako sira kanaw la yalima siraba yɛrɛ fan jumɛn de bɛ yen nɔ ni gɛlɛya bɛ a taa ni ka segin kɔnɔna la siraba yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna la Anazer ka bilasiralikanw don o don an tɛ ɲinɛ o kɔ a kun ye walasa an bɛ se k'an janto an yɛrɛ la an ka siraba kanaw la ka se ka an janto maa wɛrɛw la siraba kanaw la an bɛ se ka tagabolo ɲumanw matarafa cogoya min na sirabaw sanfɛla la anw ka bi nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Sira Kamara ye Sira a lajɛ naani Sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ